أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله متغينا الله سبحانه وتعالى في كبشتنا ترما كان سيزين البا مساتقبر كماي جهنا لابلين تجي أن الله هنا كرنجرلين تجي وكف عم بفول فل كم من دمنا كشي أجمع هنا على باني بركاي mbade te beshir fla la jaba malikona malikoka amba fo ka wali mando sanga an wati bela jelena au kanya mandalila bi anga jam kan kerengerele kene kon nana amma wala donia ka fo ani anga da ya tu bi on fe l'islamiyya de matombani media kono jam'iyyatu ansaruddin awajul kala musu amina baron ke hukumu min kono bi ودي الإمام الحسين عليه السلام عليك بانينيكا ولامبو فوكو كرا كولين ماندو ديلا الله سبحانه وتعالى في بارون سيغلا هرلا على كاولي هرلا عمل متباف لامي مامبلو ودي سيدة جميلة داميلي أن سيدة هندو كوليبالي يانا غادو بارو كونانا مكورا فاسيغوما داكو ميا فلا فوليكان الله سي ان لا جبا بلا جلما سيدة السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جاكم يا فلافولي كان قال سي الله جبا بلا جلما الحمد لله. نسمع نعمة فوليس لا سي تلي شريف لا مبارك لا بلا جلما. أنا كاسي أن لا جل بلا جلما مالك كنا في مالك كان نسمع نعمة فولي بو بلا جلما. يا الله سلام. سيدة هند السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كل ولي. سي. جاكم يا فلافولي كان قال سي الله جبا بلا جلما. Ina foli bɛ tilisirifila cakɛla bɛɛ lajɛlen ye ani lajɛbagaw bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka deli Ala fɛ baara in Ala k'a ɲɛ an bolo. Inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ ladɔnniya k'a fɔ an filɛ kɛnɛba min kan nin n'o ye Imam Hussein ale ka anniversaire ye n'o y'a ka bangeni ye. An ba Seyida Nastu Traore ale jɔlen bɛ ni nin kɛnɛ in ɲɛnamayali ye sirifila duba kɔnɔ ka fara sirifilaka bɛɛ lajɛlen kan. Ka sabu kɛ Alakira n'a somɔgɔw u ka donba fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ ɲɛnamayali a bɛ kɛ an fa a n'an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Malem Haidara ka du kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnlen na an baw tanti Jara tanti Fatimata tanti Aisha Seyida Halima Dagamaisa wala an bɛna don baro min kɔnɔ Seyida ɲininkali kelen yan'an ka kuma Imam Hussein kan an bɛ fɛ k'a dɔn Imam Hussein a bɔra jɔn ni jɔn na fa yanfan ani ba yanfan. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين الحمد لله وسايغا نينغالي ني Hussein yɛrɛ ta k'a lajɛ ko Imamu Hussein yɛrɛ bɔra jɔnw na n'i ye Hussein yɛrɛ ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ Alakira mɔden don kisi ni nɛɛma b'a ye mais Imamu Hussein ale bɔra Seyidina Ali de la karramallahu wajhahu Ali min ye Abi Tɔlibi den ye Abi Tɔlibi fana min ye ne Abdul Mutalibi ni o den y'o ye Abdul Muttalib fana ale bɔra bon Hashim bon Abdul Manaf bon Qusay bon Kilab Qusay ni ka ɲininkali ye Seyidina Ali bɔra bɔkolo minnu na ni y'a bɔkolo baw dɔ ye fa yanfan fɛ bɔra cɛba minnu na fa yanfan fɛ Imam Hussein ale bɔra bɔkolo sanumanw de la bɔkolo min Allah subhanahu wa ta'ala y'u sanuya depuis san silamɛya diinɛ kana ninnu kɛra mɔgɔ sanumanw de ye sabula ne Bani Hashimukaw n'i y'u ta k'u lajɛ Alikaba kɔɲɛ kun kalifalen kun don olu la sani dawatul islamiya kana donc o la i b'a dɔn k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ale yɛrɛ de b'a dɔn a b'a ka cidenya bila yɔrɔ min na n'Ala y'a ka cidenya bila yɔrɔ min na o sa i b'a sɔrɔ o yɔrɔ de n'a ka kan wa i b'a sɔrɔ a kan ka bila de fana donc Imam Hussein bɔra ni Kureshi cɛba ninnu de la k'a kun da diɲɛ kan o sa i ka ɲininkali filanan fana ye jumɛn ye ni Imam Hussein a ba yanfan
ni Imam Hussein fana ka bokolo filanan ta k'a lajɛ bayan fan an b'a ye a bɔra Fatimatu Zahra radiyallahu anha n'o ye kira denmuso Fatimatu Zahra ye Imam Hussein bɔra o de la kira denmuso Imam Hussein bɔra o la Fatimata min n'a fa ye Muhamadu ye kisi nɛɛma b'a ye Muhamadu min bɔra Abdullahi la radiyallahu anhu o tuma n'i ye Imam Hussein ka tariku yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bɔra fɛnbaw de la a bɔra sanumaw de la a bɔra belebelew de la a bɔra barikamaw de la bon ni Imam Hussein ni a bɔkolobaw ye i ye ɲininkali min kɛ inshallah ni jaabi min sɔrɔ la n'i y'a faamu fa yan fan fɛ ani ba yan fan fɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen de o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen na inshallah madi Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka faamu cogo ɲuman d'an ma an taa an balimamuso yɔrɔ Seyida Hindu Kulibali Seyida an bɛ fɛ k'a dɔn Imam Hussein alayhi salam a fa yan fan ani ba yan fan o dɔnnen kɔfɛ n'o y'a bɔkolo ye a fɔra k'a bɔra maa baw la jogobatigiw Imam Hussein i bɛ se ka mun fɔ an ye a jogobaw kan alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sa n b'i fo o ɲininkali na ka n ka Seyida fo ale ni kɔnna n ye kuma la Imam Hussein alayhi salam a y'a fɔ cogo min na ala kira mɔden de don Allah subhanahu wa ta'ala y'a fɔ ninnu hakɛ la a ko innama yuridu lahu liyuzhiba ankum rijza ahlal bayti wa yutahhirakum tatheera ni ko bɛ kuma ahlubaitu jogo kan a k'i wasa dɔrɔn ni kuranɛ aya in ye k'a fɔ Allah ta'ala de y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a dabɔ a kama bonya ko bonya ko kɔrɔta ko kɔrɔta ko ni b'o ɲini a bɛ dan ninnu na ni Allah ta'ala yɛrɛ ka di ma ye sabu Allah de ko ale y'a dabɔ a kama de ko min ni Allah y'o dabɔ a kama o sa o ye ko kɛrɛnkɛrɛnnen ye Imam Al-Hussein a y'a fɔ cogo min na ala kira mɔden don siga t'a la wa a lamɔna ala kira senkɔrɔ ka kiraya bonya sɔrɔ ni ala kira ba yɛrɛ ye sallallahu alaihi wasallam o de la i b'a ye ala kira tun b'a fɔ Al-Hussein minni wa ana min Hussein ni o kuma in sabati la a fɔ Hussein bɔla ni kira de la wa ne yɛrɛ bɔla Hussein na fɛn minnu bɔla ɲɔgɔn na misali olu tɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na cogoya si la a bɛ komi o ye fɛn kelen de ye o la Hussein ye ala kira jogo sɔrɔ a ka tiɲɛfɔ la a ka sabali la a ka yɛrɛmajigi la a ka layidu dafa la ani a ka dusukun jɛlenya la ka ɲɛsin ala ka jɔnw ma ni ye Hussein ka kisa fitinin ye a ka yɛrɛmajigi kan a ka yɛrɛmajigi kan komi wagati tɛ an permiti n'i ye yɛrɛmajigi ta i b'a ye k'a fɔ ala ye mɔgɔ minnu kɛrɛnkɛrɛn ni bonya ye ni an ka tile de don i b'a ye mɔgɔ min kɛra minisiri ye walima député i b'a sɔrɔ o tigi b'a yɛrɛ kɔrɔta bɛɛ sanfɛ kuma dɔ la yɛrɛmajigi bɛ gɛlɛya o tigilamɔgɔw ma mais kira somɔgɔ ninnu olu ye o bonya in sɔrɔ ka tila ka yɛrɛmajigi kɛ ka ɲɛsin danfɛn bɛɛ lajɛlen ma yɛrɛmajigi ye Hussein jogoba dɔ ye hali ala ma taa baganw Hussein ka hinɛ a n'a ka yɛrɛmajigi tun bɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma don dɔ la Hussein tɛmɛna kamalenin 2 la u b'a la ka burujalan dun u y'a wele ko an ɲɛma na fara an kan an ka dumuni kɛ Hussein gɛrɛl'u la k'a sigi u fɛ tumana min a sigila u ko dɔ de y'an sɔn nin sarakati in na sabu anw ye miskinaw ye se t'an ye Hussein ko alhamdulillah n'a y'a sɔrɔ nin dumuni tun tɛ saraka ye ne tun bɛ dumuni kɛ aw fɛ nin burujalan in na nka a ye na an ka taa ne ka so a taara nin kamalen 2 ye dumuni ka tila k'u fɛrɛbɔ ka sɔrɔ ka u bilasira Hussein n'i ye nin lajɛ yɛrɛmajigi dan de ye nin ye a falen de koyi mais a sɔnna k'a yɛrɛ dɔgɔya ka bɛn ni nin kamalenin 2 ye sabu miskinaw de don ka laban tugun ka taa n'u y'a ka so k'u ladumuni cogo la u falen kɔfɛ ka tila k'u fɛrɛbɔ k'u bila ka taa so i bɛ Hussein ka nin yɛrɛmajigi ni fɔniseriya in i b'a ta belebele la Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale de ye Hussein ladegi nin wale in na kosɛbɛ wagati de tɛ an permettre o la inshallah o ye fitinin ye alhamdulillah i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na Seyida Hindu y'a jira k'a fɔ Hussein bɔra cɛ baw de la e fana y'o sabati ni kuranɛ a ye k'a fɔ ala b'a kɛrɛnkɛrɛn de siga t'a la donc a bɔra kɛrɛnkɛrɛnlenw de la inshallah siga t'o la an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ segin Seyida Hindu ma ɲininkali 2nan na Seyida Jamila ya Seyida an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ɲininkali 2nan min b'an bolo o de ye yalima kuranɛ aya bɛ yen
min bɛ kuma Husaini yɛrɛ bɔkolo kan wa? Alhamdulillah aw sawo kɔnna aya caman bɛ mais ni yɔrɔ in na an b'a fɛ k'an sinsin kɔnna aya min kan suratu Ala Imran kɔnɔna ta k'a lajɛ Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ yɔrɔ min na allazina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i wal kazimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala ako togodi ako maa minnu bɛ nafagateli kɛ nɔgɔya wagati ani gɛlɛya wagati ani maa minnu bɛ deni gɛlɛn kun ani maa minnu bɛ yafa mɔgɔw ma Allah subhanahu wa ta'ala ko k'ale bɛ ɲumankɛlaw de fɛ o sa n'i ye nin kɔnɛ aya in ta k'a lajɛ Imam Hussein ale ye nin kɔnɛ aya in a y'a waleya ka caya sabula ka d'a kan mun na Imam Hussein don dɔ la a ye jamakulu dɔw fara ɲɔgɔn kan dɔw b'a fɔ ko dunanw dɔ o sa Mahama kɛ na jamakulu dɔw kɔn tun don a ye minnu fara ɲɔgɔn kan n'a b'a fɛ ka walima kɛ ka d'u ma ka dumuni labɛn ka d'u ma o jamakulu ninnu farala ɲɔgɔn kan tuma min na o sa a ka jɔnkɛ a y'o de yamaru a kana ni dumuni ye sisan ka na d'u ma i n'a fɔ an b'a faamu cogo min o tuma o yɔrɔ la jɔnkɛ in taara dumuni ta sabula a makɛ y'a ci a ma kanu ka sumaya a y'a teliya a b'a fɛ ka na ni dumuni ye joona ka na di makɛ ma o sa jɔnkɛ nana talo dɔw ko a tɛrɛntɛra mais latigɛ nana dɔrɔn a nana ka na ale bintɔ sɔnna ka na bɛn makɛ yɛrɛ ma ni Imam Hussein a nana dumuni bɔ Imam Hussein kan o kɛra ale yɛrɛ siranna o tuma jama bɛɛ y'i ɲɛ jɔ Imam Hussein na jɔnkɛ yɛrɛ fana y'i jɔ k'i ɲɛ jɔ Imam Hussein na a ye dimi sɔrɔ a ɲɛ ka dimi gɛlɛn o la jɔnkɛ siranna jugu a ye mun fɔ Imam Hussein a ko cogo di a ko wal kazimina al-ghayz Imam Hussein ko ko ɲinga dimi gɛlɛn kɔnɔ jɔnkɛ tila k'i kama wal afina anin nas a ko yafarima a ko wallahu yuhibbul muhsinin a ko jɔnkɛ ma yafarima wa ɲi kan hɔrɔnya a tilala ka sanu mutukali caman fara ɲɔgɔn kan k'a di jɔnkɛ ma tugun ka bɔ jɔnya la o n'i ye ni kuranɛ aya in ta k'a lajɛ o tuma Imam Hussein ni kuranɛ aya Imam Hussein a bɛ tali kɛ ale la ka caya sabula olu de tun kɛra a bɛ nafagatili kɛ waati minnu ka nɔgɔ a ma hali waati minnu ka gɛlɛn a ma fɛn min b'a bolo a tun b'a ta k'a di fantanw ni misikinɛw ani dɛsɛbagatɔw ma olu de tun kɛra mɔgɔw ye o sa u b'u yɛrɛ de jɛ a la k'a di silamɛw ma u b'u yɛrɛ de jɛ a la k'a di fantanw ma u b'u yɛrɛ de jɛ a la k'a di dɛsɛbagatɔw ma o sa u b'o misali ta yɔrɔ i t'o misali ta yɔrɔ jan anw ma Imam Hussein anw n'a ka waati ma bɛn anw ma ye a ɲɛ la mais an n'a mɔden sanuman dɔ bɛnna ne ko Sheikh Sharif Usman Madani Haidara c'est à dire que n'i ye ustazu ka nafagatili lajɛ ka ustazu ka hinɛ lajɛ o sa i tɛ taa yɔrɔ la i bɛ sin ka Imam Hussein y'i kɔrɔ i bɛ sin ka Imam Hussein ka hinɛ y'i kɔrɔ i b'a ka nafagatili y'i kɔrɔ wa i bɛ Imam Hussein c'est à dire que karamɔgɔ bɛ degré min na bi ani karamɔgɔ kɛlen don k'i bɛn ni adamadenw ye karamɔgɔ bɛ mɔgɔ bɛɛ de sɔn o sa i mana kɛ mɔgɔ o maa n'i mago jɔra karamɔgɔ la karamɔgɔ b'i bisimila donc a y'o ta a mɔkɛ sanuman ninnu na n'o ye Imam Hussein ka taa Imam Ali ka taa a mɔkɛ la n'o ye Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o tuma o sa n'an y'o ta k'a lajɛ o la ani bɛ mun yira an na Imam Hussein ka ni ɲumanya ninnu ani ka yafa jɔnkɛ ma o sa n'i ye nin kɛ anw sisan mɔgɔ ye o man bɛ mun de kɛ a min bɛ kɛ jɔnkɛ yɛrɛ b'a dɔn min bɛ kɛ ka tila k'a gɛn walima ka taa datugu kaso la ka ɲin'a kɔ mais ninnu y'a dɔn o bɛ se b'u ye ninnu y'o bɛɛ to yen o sa ninnu kɛra yiralikɛlaw de ye ka kɛ dungare de ye ka kɛ kamera de ye ka bila anw ye o tuma n'an nana ka na ninnu ka nin histoire in kalan o tuma na fɛ ko an yɛrɛ fana ka kɛ nin ɲɔgɔn kɛbaga ye sabula an bɛna kɛ kɔlɛtigiw de ye an bɛna kɛ jama marala de ye an bɛna bila ɲɛmɔgɔyaw de la don dɔ la o pour que ka se olu bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye o tuma f'an ka nin kuranɛ aya ninnu ta ka baara kɛ n'a ye ka yafa ka tila ka hinɛ ka tila ka dimi to an na ka ɲumanya kɛ mɔgɔ ye i n'a fɔ an karamɔgɔ b'a kɛ cogo min. Sera nin ye fɛnba ye Sera ne hakili b'a la an balimakɛ dɔ taara tribunal la k'a bɛ taa kiiri tigɛ cogo lajɛ fɛn min bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Sera a taara sɔrɔ muso dɔ a ye san 9 de kɛ kaso la ko munna k'a y'a ka patron ka verre ci
veri ci dɔrɔn patron y'a minɛ ka taa datugu kaso la a ɲinɛna kɔ a ye san kɔnɔ de kɛ kaso la mɔgɔ ma ka bɔ a ye foyi foyi Imam Hussein a tun kan ka min kɛ jɔnkɛ in na Seyda n'i y'a kɛ mɔgɔ dɔ ye n'i y'a kɛ patron ni ɲɔgɔn na a tun tɛ nɔgɔya dɛ a tun tɛ nɔgɔya mais ale Imam Hussein an kan ka ladege a jogobaw la i ka nin aya in fana b'a jira k'a fɔ Imam Hussein a bɔra belebelew la sabula i ka kɔrɔfɔ y'a jira k'a fɔ ko Imam Hussein olu de a bɔkolo de tun bɛ ka alikaba fɛɛrɛ bɔ k'a ladon yanni Imam Hussein yɛrɛ ka bali o ye fɔnisɛreya ye Ala ka ɲa ka d'a ma Seyda Hindu an bɛna i fan fɛ ɲininkali filanan min b'an bolo ka tɛnku la Imam Hussein a jogobaw la halisa an bɛ fɛ k'a dɔn Imam Hussein a ka sabali tun bɛ niveau jumɛn de la alhamdulillahi rabbil alamin sai Imam Hussein ka sabali i b'o masalu alakira la sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar alakira ale de tun ye sabali jɔnw ɲɛmɔgɔ ye gɛlɛya ko bɛɛ kan ani mɔgɔ bɛɛ kɔrɔ o de la a sela ka silamɛya sama fo anw y'a sɔrɔ bi Allahu akbar wa Hussein fana ye o nɔnabila gɛlɛya ko y'a sɔrɔ i b'a ka histoire mɛn cogo min na a ka jugu ni o bɛɛ ye mais a sela k'a ba tigɛ ni jumɛn ye o de ye sabali ye Hussein kun sabalilen don jɔnw kɔrɔ a kun bɛ sɔn k'a ka hakɛ to yen adamaden ye walasa u k'a dɔn mɔgɔ bɛ se mais i bɛ sɔn ka sabali i bɛ sabali Hussein ka sabali kuma dɔ filɛ nin ye a ko isbir ko mɔgɔ ka sɔn ka sabali ala ma takrahu fɛn min man di ye fi ma yulzimuka alhaqu n'a y'a sɔrɔ o fɛn ni e ka sawaba de bɛ bɛn k'o ye tiɲɛ de ye i ka sɔn ka sabali o ko in kɔrɔ sabali hali ni fɛn man di ye nka ni tiɲɛ don k'i ka sɔn ka sabali ka kun ni a ko ye mun kosɔn i k'a kɔ hɛrɛ sɔrɔ sayi n'i ye an ka sabali lajɛ bi i b'a sɔrɔ a bɛ an yɛrɛ ka ko dɔ o ma bɛn an yɛrɛ ma an bɛ wuli k'an b'o hakɛ in defan mais k'a fɔ Ala subhanahu wa taala ka fɛn dɔ o pɛridi la an sɔnna ka sabali o kan o sabali man ca an bolo dɛ misali la sisan mɔgɔ min ye tiɲɛ fɔla ye a ka tiɲɛ b'a bolo mais a fɔla k'a ka sɔn ka sabali ni a ka tiɲɛ ye i b'a sɔrɔ o b'o sama k'o sama i n'a fɔ Seyda bɔla k'a fɔ cogo min na o tɛ dan sira la a ko sabali de ka ɲi tumana min na se bɛ e ye a ko i ka sɔn ka sabali fana i diyaɲɛ ko kan hali n'a y'a sɔrɔ o man di e ye n'a y'a sɔrɔ o b'i sama ka taa Ala subhanahu wa taala ka kanda sira ma k'i ka sabali o ko kɔrɔ sabali ɲɔgɔnya fila de fɔ fɛn min man di ye ka sabali o kan Ala kama ani fɛn min ka di ye ka sabali ni o ye Ala zati kama mais ni y'anw ka sabali ye o b'a sɔrɔ de tuma dɔ la anw ka fɛn dɔ buruni la an bɛ wuli k'an b'o hakɛ ɲini n'a fɔla a ye sabali mais Ala subhanahu wa taala ka hakɛw nɔfɛ an bɛ sabali o de kɔrɔ i b'a sɔrɔ sisan n'i ka denbaya tɛ sɔn seli ma i b'a sɔrɔ dutigi bɛ sabali o de kɔrɔ mais a ka hakɛ dɔ denbaya fan fɛ sabali bɛ gɛlɛya o yɔrɔ in na kosɛbɛ a ka kuma bɛ o de contraire kan k'i ka sɔn ka sabali i mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ ye i yɛrɛ kun hakɛ sabali ka diɲɛ o kɔ mais fɛn fɛn Ala taala ta ye kana o to yen fiyewu o de la a bɛ fɔ la taqata li makhluqin fi ghayri ma'siyatil khaliqi mais an ka sabali ye contraire de ye bi Hussein ka sabali de tun ye a yɛrɛ ka hakɛw sidifi don maaba don mais a sabalila ka kun bɛɛ ye ka sɔn bɛɛ ta ma mun kosɔn ka se ka diinɛ sama ka se anw ma bi n'i ye Hussein ka ɲɛnamaya lajɛ a ka denbaya faga cogo lajɛ a yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna k'a ka kɔngɔ miiri k'a ka minɔgɔw miiri mun kosɔn Ala ka diinɛ tiɲɛ ka se ka sama ka se anw ma bi mais i b'a sɔrɔ anw bɛ sɔn ka sabali tuma min na k'an ka sa diinɛ nɔfɛ o man ca dɛ an caman ka sabali de ye Ala ka hakɛ nɔfɛ mais an yɛrɛ ta nɔfɛ i b'a sɔrɔ an bɛ defani kɛ o kan Hussein ko an k'o de to yen fɛn fɛn Ala ka hakɛ ye kana sɔn ka sabali o kɔrɔ cogo si la mais i yɛrɛ mɔgɔ ɲɔgɔn ka ko kɛlen i la k'i ka sabali a kɔrɔ sabu a bɛ ban o ye Hussein ka ɲɛnamaya yɛrɛ tagabolo a y'o min ta Alakira Muhamadu la sallallahu alaihi wa sallam n'an y'a faamu Hussein ka ɲɛnamaya yɛrɛ sigira sabali de kan a kun sabali de don jɔn de jɔyɔrɔ min ta sabali kun tɛ a t'olu sɔrɔ a kun t'olu sɔrɔ n'i y'a ka hayatu lajɛ kabiri a ka denmisɛnniya la fo ka se a ka mɔgɔkɔrɔbaya ma fo ka se a ka saya yɔrɔ ma Karbala la Hussein ka ɲɛnamaya bɛɛ sigila sabali de kan a y'o min walanda ta Alakira la sallallahu alaihi wa sallam a kun sabalilen don miskinaw
kɔrɔ a kun sabalilen don a ka jɔn kɔrɔ a kun sabalilen don a furumuso kɔrɔ a kun sabalilen don a den kɔrɔ mais sabali min tun don a yɛrɛ ka hakɛw mais fɛn min ye Ala Taala ka fɛ ye ni kun sela o ma Useni kun ye sabali bila o yɔrɔ de la kuma laɲini o de ni ye tɔɔrɔ s'a ma sabali kɔrɔ inshallah ni ye degun s'a ma a sabalilen tɛ fosi fɔ ni Ala ka fɛ de jeni sa Seyda ma bɔ k'a fɔ nin ye sabali bɛ tɛmɛ o kan a y'a misaliya fɔ a sɔnna ka sabali jɔnkɛ in kɔrɔ sabu a ye tiɲɛni kɛ ale yɛrɛ de kun mais ni Ala Taala ka hakɛ de kun don Useni kun bɛ wuli ka o de defa o de kun y'a ka ɲɛnamaya ye donc an b'o masaw de ta o de kɛ an tagabolo ye kansinaya la walima furuso kɔnɔ walima furukɛ ni furumuso cɛla la n'a dama fɛn fɛn i yɛrɛ kun hakɛ ye k'i ka sabali o kɔrɔ i ka jɛn o ye mais ni Ala ka hakɛ de don kana sɔn o ma o ɲini i ka o segi o tigi ma y'o segin ka ɲɛnamaya ye ni sabali ni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka bi ɲɛnamaya kɔnɔ dɛ an ka société bilama mago bɛ nin la kosɛbɛ inshallah Allahu akbar o faamuyara Seyda Jamila an bɔra k'an balimamuso lamɛn sisan sabali kan i bɛ se ka mun fara ka kɔrɔfɔ kan alhamdulillah Usayi kuranɛ aya 2 min b'an bolo n'o bɛ ka kuma Useni kan i n'a fɔ n y'a f'i ye kuma kɔnɔna na cogo min kuranɛ aya caman de bɛ yen min bɛ kuma Useni kan Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ suratu Ali Imran kɔnɔ a ko Muhammadu afu ye a ko fa kul Muhammadu afu ye ta'allaw yahudiyaw ni nasaraw ma ayna nad'u abuna ana wa abuna akum an bɛ an denw wele a yɛrɛ k'aw denw wele Usayi nin yɔrɔ la nin y'a sɔrɔ kuma cayara yahudiyaw ni nasaraw ye u ye Ala kira sɛgɛn Isa bɛ na Isa tɛ na ka kira sɛgɛn Isa sara Isa ma sa u ye Ala kira sɛgɛn ni kuma ninnu ye o kɛra tuma min na kira Ala subhanahu wa ta'ala ye kuranɛ aya jigin ko Muhammadu a f'u ye u kana n'u denw ye e yɛrɛ kana n'i denw ye u kana n'u muso ye e yɛrɛ kana n'i muso ye a ko n'o kɛra an bɛna nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kazibin an bɛna dama kasi kɛ Ala ka danga jigin nkalontigɛlaw kan ni mɔgɔ min ta ye nkalon ye an bɛna dangali kɛ bi yahudiw ni nasaraw ani silamɛw o de ye ibtihali ye bon nin yɔrɔ la Usayi kira nana ni jɔn ye nin yɔrɔ la n'a fɔra ko a ye nana aw denw ye nin yɔrɔ la kira nana ni Hasanu ye a nana ni Huseni ye a nana ni jɔn fana ye a nana ni Zahara ye n'o y'a denmuso ye mais nin jɔn la a don na Usayi yahudiyaw ko ani nasaraw u bɔra ka ni mɔgɔ ninnu ye tuma min u ko ninnu Ala ye diɲɛ da ninnu kama wa Ala bɛ diɲɛ to ninnu kama Ala bɛ ko bɛɛ kɛ diɲɛ na ninnu kama a ko n'aw yahudiya ni nasaraw ni Ala kɔni sɔnna aw k'aw ko labɔ bi nin bana in ka kɛ yahudiya ko ni nasara ko banna dugukolo kan Usayi nin yɔrɔ la a don na yahudiya ni nasaraw u ma sɔn ka bɔ mais kira bɔra ni a yɛrɛkun ye a bɔra ni Ali ye a bɔra ni Hasani a bɔra ni Huseni a bɔra ni Zahara ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an nafa n'o kɔrɔ ma Allahu akbar ni kuranɛ aya in tiɲɛna nin bɛ kuma Useni kan parce que a don ni Useni fana tun ma sɔn ka bɔ Seyda a ka sabali ma dafa n'a tun ma sɔn ka bɔ jogoba min fɔra a la a tun tɛ fɔ a la bi Allahu akbar nin don silamɛya ye sanayɛlɛn sɔrɔ ko kɛra sabula ni nin kuma sabati an filɛ yɔrɔ min na bi an tun tɛ kɛ yan bi dɛ ni ne b'a yira ko silamɛya ye tiɲɛ ye Seyda an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn Seyda Hindu ziyadatan ala ma qala yani Seyda Hind alhamdulillah Huseni ka hayato ni k'i bɔ kuma kan Seyda bɔla k'a fɔ cogo min na Alakiraba ye ninnu labɔ don min na sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ caman kun bɛ yen a bɛ se ka min labɔ mais munna a ye ninnu labɔ n ka kuranɛ aya kɔrɔlen sigi bɛ kɛ o de ma innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijza ahlal bayti ahlu kisa i mɔgɔw olu de ko don hakɛza Alakiraba a n'a zuriyaw Huseni bɛ o jama de la o de la a sɔnna ka bɔ ka fara olu kan Alakira ye damakasi kɛ ni olu de ye k'a fɔ ninnu ye ne somɔgɔw ye ninnu ye ne bɔnnaw ye Ala ka kɛ mɔgɔ fɛ min bɛ ninnu fɛ Ala ka ban mɔgɔ la min bana ninnu na Useni ka sabali ni k'i bɛ don o walada kɔnɔ a tɛ kun an ka wagati kɔnɔ Usayi a fɛrɛlen don inshallah donc Useni sɔnna k'a yɛrɛ di nin don walasa silamɛya ka se ka kisi inshallah Seyda Jamila ziyada bɛ yen ka fara kan masha Allah Usayi hali bi Huseni ka kumaw de don
Hussein ka kuma an tɛ se k'a fɔ ka ban donc Hussein tun ye mɔgɔ de ye dɔrɔn mɔgɔ min ni muɲu b'a la ni sabali b'a la Hussein tun ye mɔgɔ de ye c'est-à-dire i bɛ hana min y'a la i bɛ nɔgɔya y'a la i tun tɛ Hussein ye tuma si k'a fɔ ko i b'i gɛrɛ a la ko gɛlɛya bɛ a fan fɛ donc taa i b'a sɔrɔ Hussein nɔgɔya de tun b'a fan fɛ sabula i bɛ se ka gɛrɛ a la cogoya bɛɛ lajɛlen na n'a sɔrɔ i mago bɛ ka fɛn dɔ de ɲini ko o ɲini a fɛ o sa i b'o min ɲini n'o ye fɛn nafagatili i b'a ye gɛlɛya tɛ dɔ la Hussein b'a d'i ma mais tuma dɔ la i b'a ye o sa i b'a fɔ k'i bɛ taa fɛn dɔ ɲini anw fɛ a tigi tatɔ a bɛ se ka siran walima a y'a ŋaniya tuma min a bɛ se ka siran ni n taara a bɛ se ka n bisimila est ce que ni n taara a b'a di a bɛ t'o taa ka segin na mais o sa miskiniw tun bɛ wuli ka direct kɛ Hussein yɔrɔ u mago bɛ haju min na u b'a ɲini Hussein fɛ Hussein b'a d'u ma o sa o ye ɲumanya de ye donc n'an ye ɲumanya ta cogo cogo i b'a sɔrɔ an mana ɲumanya kɛ cogo cogo an ka ɲumanya a tɛ se ninnu na kadira ma o la i b'a ye dɔrɔn silamɛya diinɛ nana ni fɛn kelen pe an ka karamɔgɔ b'o fɔ an ye waati bɛɛ ka taa ka segin n'o ye Sheikh Usman Marani Hayidara a ko silamɛya diinɛ hinɛ diinɛ de ye wa makari diinɛ de don wa ɲɔgɔn mago to diinɛ de don n'a y'a sɔrɔ a bɛ ka nin kumakan in a bɛ ka taa ka segin san caman waati jan kɔnɔ ko an y'a ta ko ka baara kɛ n'a ye jamana in kɔnɔ o sa an bɛ don min ko bi an bɛ lahalaya min na sabu an bɔra nin na siga t'a la an bɛ fɔ k'i wale ɲɔgɔn dɔn ka an lajɛbaaw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ an bɛ kɛnɛba min kan o ye Imam Hussein alayhi salam ale ka bangeni hukumu kɔnɔna de ye min ɲɛnamaya an b'a fɛ Seyida Nasu Tarawele an n'an ka Seyida ba fila bɛ ɲɔgɔn bolo ka fara an balimamuso caman kan minnu nana ka na fara an kan nin baaraba in na fo ka taa se an karamɔgɔlakaw ma minnu fana kɛmɛ ka nin kɛnɛ in seere an bolo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an bɛ taa Seyida Hindu fan fɛ kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo nin kɛnɛ in kɔnɔna na alhamdulillah sani n ka kumakuncɛ kuma fɔ Hussein ka kumakan dɔ bɛ yen a ko iyaka wa zulmu man la yajidu alayka nasiran illa Allah ko a bɛ an ma ni tɔɲɔli ye ka mɔgɔ dɔ tɔɲɔ mɔgɔ min ni dɛmɛbaga t'a la kunfɔyɔrɔ t'a bolo fo Ala subhanahu wa taala yɛrɛ bara k'an kana kɛ tɔɲɔlikɛla ye kuma in laɲini ye o ye n ka masaliw bɛɛ bɛ ta Hussein mɔkɛ la alakira sallallahu alaihi wasallam a ko zulumu zulumatun ko tɔɲɔli yɛrɛ ye dibi de ye bon n'i y'an ka ɲɛnamaya ta k'a lajɛ bi ka société lajɛ furuso kɔnɔ an yɛrɛ damaw bɛ tɔɲɔli minnu kɛ ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ o kɔlɔlɔ bɛ garisɛgɛ gɛlɛya se an ma o sayi a bɛ bana banbaliw bila an na a bɛ na ni Ala ka dimi ye an kɔrɔ k'a b'an ma an kana kɛ tɔɲɔlikɛla ye ka mɔgɔ dɔ tɔɲɔ se tɛ mɔgɔ min ye kunfɔyɔrɔ t'a la fo Ala subhanahu wa taala bara k'an kana kɛ tɔɲɔlikɛla ye Hussein ye o min fɔ ni tɔɲɔli n'i y'a pese k'an ka wagati pese i b'a sɔrɔ a bɛnna sisan wagati yɛrɛ ma coyi baara yɔrɔw la patron ni u ka baaradenw cɛ walima du kɔnɔna na furumuso ni furukɛ cɛ kansinaya la kɔrɔ ni dɔgɔya la balimaya la i b'a sɔrɔ tɔɲɔli o kɔlɔlɔ o de bɛ wuli tuma na i hakili tɛ tuma min na jamana kɔnɔ jamanatigi ni jamanadenw cɛ walima jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sanni feere la ka mɔgɔ tɔɲɔ dɔrɔn se tɛ mɔgɔ min ye kunfɔyɔrɔ t'a bolo fo Ala bara sabu ni ale y'a dama kasi Ala la dɔrɔn Ala bɛ sɔn k'a kɛ o la Hussein ko k'an k'an janto o la kosɛbɛ et surtout an ka nin wagati laban in na tɔɲɔli kɔlɔlɔ bɛ na i t'a ye an kana kɛ tɔɲɔlikɛla ye n'o tɛ a bɛ na siga si tɛ a la o la n ka kumakuncɛ kuma ye min ye o de ye k'aw fo k'aw barikada mɔgɔ minnu nana kɛnɛ in seereya k'u fo kɛnɛ yɛrɛ tigi n'o ye tanti Nasu ye n b'a fo k'a barikada ka sirifila bɛɛ fo an karamɔgɔ Sheikh Usman Marani Hayidara a n'a ka denbaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sirifi bɛ an fɛ yan Seyida an ka foli bɛ a ye karamɔgɔ de ye nin baara ninnu jira an na ka kunfin kɛ dɔnnibaga ye a Sheikh Usman Marani Hayidara a n'a ka denbaya u bɛ nin don ninnu ta k'a yira adamadenw na k'a yira silamɛw la hali minnu tɛ silamɛw ye olu bɛ se ka nɛɛma sɔrɔ nin don ninnu na Ala ni sirifilaka ninnu sababuya an b'u fo k'u barikada inshallah ni baraji Seyida Jamila kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo alhamdulillah aw se an b'i fo k'i barikada ni sanga na mɔgɔ nana an ka fɛn seereya an b'o bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada ka dugawu k'u ye mɔgɔ min kɛra nin baara in sababu ɲuman ye o ye an ba tanti Nasu Tarawele ale de kɛra nin baara in sababu ɲuman ye n b'a ɲini Ala fɛ si ni kɛnɛ ni laban ko ɲuman Ala k'o kalifa an la ka foli segin ka taa sirifila du bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'an karamɔgɔ Sheikh Usman Marani Hayidara ale min kɛra nin baara in bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye o tuma ni sanga in na ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ walasa baara
kɛra ɲɛ ala bɛ se ka sabati an bolo sɔnmu ka ɲɛtagaw de ka kɛnɛyaw kɛ yɛrɛ min ala m'o kɛra an ye kira n'a somɔgɔw sanuman kama sali ala rasul salim ala ka dugawu ma alhamdulillahi rabbil alamin amadan to bashir filala jaba malikona malikoka an b'aw fo ko kura ka wale ɲuman dɔn ka jirala ka fɔ an tun bɛ kɛnɛba min kan o de imam Hussein alayhi salam ale ka anniversaire kɛnɛ ye kɛnɛ min ni a bɛ ɲɛnamaya siri fila duba kɔnɔ sirifilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnliyana an ka Seyida Nasu Tarawele ka fara an balimamuso bɛɛ lajɛlen kan ani an baw bɛɛ lajɛlen bi kɛnɛ in ɲɛnamayara yan an balimamuso fila fɛ Seyida Jamila Dambele ani Seyida Hindu Kulubali ka fara an balimamuso caman kan minnu bɔra yɔrɔ janw na ani yɔrɔ suruw na ka an makɛ ani an balimakɛw minnu bɔra yɔrɔ janw na ani yɔrɔ suruw na ka an makɛ fo ka taa se an ka Seyida ma ale fana b'an bolo kɔrɔ yan an b'a deli Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ Imam Hussein a ka bangeni a kɛra hɛrɛ ye diɲɛ ma ala ka hɛrɛ suru an bɛɛ lajɛlen kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fa n'an karamɔgɔ ye alil maqam as-sayyid sherif Usman Madan Haidara si ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an n'a ma k'an baw bɛɛ lajɛlen fo k'an karamɔgɔlakaw bɛɛ lajɛlen fo k'a deli Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ an fɛn o fɛn ye nin kɛnɛ in sɔrɔ ala k'an bɛɛ ɲuman segin ka taa denbaya ɲuman sɔrɔ wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah